Ne tɔgɔ Dirisa Traoré, ne bɛ baara kɛ association malienne des droits de l'homme na. An y'a ye k'a fɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna la ministère de l'administration territoriale ye sɛbɛn dɔ bɔ. O sɛbɛn kɔnɔna la u ye kuma caman fɔ ni o ŋunuŋunukan cayara dɔw y'a ye k'a fɔ u bɛ dankari kɛ maliyɛnw ka adamadenya hakɛw la yala i bɛ se ka mun fɔ an ɲɛna o kan? Ɲininkali in diyara n ye. Effectivement an fana ye sariya in ye, an ye lettre in ye, an ye communiqué in ye. Alors an ka baara tɛ dɔwɛrɛ o ye adamadenw ka jolafasa ye ni jamana ɲɛmɔgɔw ye sariya minnu ta n'olu bɛ dankari maliyɛnw ka jow la u ka hakɛw la an bɛ kuma o kan. An bɛ sigi ka fɔ kɛ ni jamana ɲɛmɔgɔ fana ye donc u ka sariyaw ka ta minnu tɛ dankari an ka hakɛw la. Ni o sariyaw taara fana an bɛ s'u ma k'a fɔ a ka kan o sariyaw ka wuli parce que Mali ye jamana ye démocratie jamana don, Mali ye jamana ye république don, bɛɛ jɛ fanga don. Donc a ka kan hakɛ dɔw bɛ yen o ka to citoyen bolo. O hakɛw la sa liberté d'expression b'o la. C'est vrai bamanankan na da yɛrɛsago kɛ ni yɛrɛsago fɔ tɛ mais a bɛ komi ni hakɛ minnu don a b'an bɛɛ bolo an ka se k'an fɛ ta fɔ sanni an ka yɛlɛ mɔgɔ sen kan. O ye fɛn ye min bɛ Mali la depuis 1992. Donc sariyaw man ka ta sɛbɛn man ka ta min bɛ dankari o la. O min kɛra sa u yɛrɛ ko faamaw ko k'olu m'a dabɔ o kama. Mais c'est vrai que n'i y'a jateminɛ an bɛ se k'a fɔ ko a fan dɔ bɛ taa o sira fɛ. C'est vrai que an bɛ état d'urgence sanitaire kɔnɔ, ça c'est vrai. O hukumu kɔnɔna na sariya sɛbɛnw kan ka ta, o hukumu kɔnɔna na kɛwale dɔw kan ka bato. Mais o t'a yira k'a fɔ ko fɛn dɔw bɛ yen ko an bɛ dankari o la. O fɛnw na n y'a fɔ cogo min na n'o y'an ka démocratie sinsinna yɛrɛ o ye liberté d'expression ye. Mais sariya min taara n'i ye jateminɛ kɛ a fan dɔw bɛ yen a bɛ dankari o la. A fan dɔw bɛ yen a bɛ dankari o la. Même si autorités ko k'u ma dabɔ o kama u ni kunnafonidilaw kumana an ye observateurs ye an fana ye jateminɛw kɛ. Donc don n'a nata an bɛ s'u ma an ka réaction bɛ nalen pour k'a jira k'a fɔ ni malgré que an bɛ nin situation sugu la n'o ye Covid ye, malgré que an bɛ nin situation sugu la n'o ye insécurité ye, a ka kan maliyɛnw ka jo dɔw bɛ yen u ka hakɛ dɔw bɛ yen dangana karo la. O jow la n y'a fɔ cogo min na o ye liberté d'expression ye. Donc fɛn min don je crois que Mali la 91 bɛɛ y'i jɔyɔrɔ fin pour que Mali bɛ se ka kɛ démocratie jamana ye, bɛɛ y'i jɔyɔrɔ fin pour que Mali bɛ se ka liberté d'expression sɔrɔ. Bon n'olu dɔw sɔrɔla donc quel qu'en soit an bɛ problème min kɔnɔ donc a ka kan sɛbɛnw kana ta, a ka kan sariyaw kana ta min bɛ dankari o kɔnɔna na. Donc an bolo halisa an ma se yɔrɔ la n'an tɛ se ka segin kɔ. Donc autorités bɛ se ka halisa u bɛ se ka mesure ta mun b'a to maliyɛnw ka hakɛ dɔw bɛ yen u bɛ se ka sabati. O hakɛw la n y'a fɔ cogo min na hakɛ bakurubaya la o ye liberté d'expression o bɛ sabati cogo min na. Mɔgɔ minɛ ko kuma fana tun bɛ sɛbɛn in kɔnɔna la ko u bɛ se ka mɔgɔw minɛ u bɛ se ka don mɔgɔw ka so kɔnɔ ka fiyɛli kɛ. Bon olu ye fɛnw ye u bɛ kɛ état d'urgence kɔnɔ. An y'a ye jamana caman na ni état d'urgence bɛ yen u bɛ sariyaw ta donc minnu bɛ n'an b'a fɔ tubabukan na des textes qui dérogent au droit commun. Perquisition b'o la ka don mɔgɔ fɛ yen ka fuyɛliw kɛ a kɛ wagati n'a kɛcogo b'o la. Mais olu fana kɔnɔna na malgré que o bɛ yen sariyaw fana de bɛ yen minnu b'olu encadrer. A fɛn na ka kan ka kɛ de façon proportionnelle, c'est-à-dire a kana kɛ ka dansago. A kɔnɔna na fana hakɛ caman bɛ yen olu yamaruyalen tɛ k'a fɔ ko u bɛ dankari o la. O hakɛw la sa an bɛ se k'an da don sariya sunba la n'o ye constitution ye. Constitution bɛ liberté dɔw fɔ état d'urgence kɛra cogo cogo dan man ka kari o la. Donc an b'a faamu k'a fɔ an bɛ état d'urgence la, an b'a faamu k'a fɔ ko sariya kura dɔw bɛ ta, an b'a faamu k'a fɔ ko an ka droit dɔw bɛ violer mais droit bɛɛ man ka violer, droit dɔw bɛ yen olu man ka violer. Donc olu ye sababu ye sa
peut-être faamuyabaliya b'a kɛ an ni jamana ɲɛmɔgɔ cɛ donc a ka kan n'a fɛn sugu kɛra an minnu ye kɛnyɛrɛye jɛkulu ye an ka s'u ma k'a fɔ a ye nin sariya sɛbɛnw ta donc u bɛ dankari an ka sariya sunba sɛbɛnw na donc a ka kan an ka kuma halisa an bɛ se ka solution sɔrɔ sariya sɛbɛn minnu bɛ ou bien an ka hakɛ minnu bɛ ni dan tɛ kɛr'u la n'o b'a to à la fois an bɛ sécurité sɔrɔ en même temps aussi kɛnɛya bɛ sabati sinon c'est vrai que a ka gɛlɛn an bɛ contexte min na a ka gɛlɛn kosɛbɛ n'i ye sécurité ta n'i ye santé ta a contexte ka gɛlɛn kosɛbɛ mais a gɛlɛya fana t'a fɔ k'a fɔ ko sariya sɛbɛnw bɛɛ ka dan sago an ka fɛnw na an ka hakɛw la donc a bɛ kɛ ni mesure de a bɛ kɛ de façon proportionnelle donc pour que halisa maliyɛnw bɛ se ka continuer ka liberté dɔw bénéficier. Yala kuma lawana parce que an y'a ye k'a fɔ sariya yɛrɛ de ma faamuya kosɛbɛ maliyɛnw fɛ. Bon e bɛ se ka mun fɔ jamana kɔnɔdenw yɛrɛ Mali sariya caman bɛ minnu ma deli ka faamuya o ma daminɛ bi parce que n'i ye Mali yɛrɛ ta mɔgɔ minnu bɛ sariya parce que kalan i bɛ se ka kalan ani ka sariya sɛbɛn fana faamu o ye ko fila don i bɛ se ka kalan mais sariya sɛbɛn dɔ bɛ i t'a faamu donc généralement Mali sariya sɛbɛn bɛ u ti cari u tɛ fɔ an yɛrɛ ka kanw na pour que mɔgɔw b'a faamuya cogo min na o ye kelen ye filanan ye fɛn min ye anw bɛ i bɛ taa sɔrɔ liberté dɔw bɛ yen n y'a fɔ cogo min na ko gɛlɛyara cogo o cogo ni dan bɛ kɛra la dan bɛ se ka kɛra a yɔrɔ dɔ la mais dan tɛ se ka kɛra yɔrɔ bɛɛ la ni ye liberté d'expression ta an tɛna se ka bɛɛ daminɛ ka bɛɛ da don bara kɔnɔ bi bi in na Mali la o tɛ se ka kɛ kɛra cogo o cogo ko gɛlɛyara cogo o cogo bɛɛ da se ka bila bara kɔnɔ dɔw de bɛ se ka bɔ a la mais k'a fɔ k'a bɛ datugu pewu o man kan bi an ka sariya sɛbɛnbaw la donc n'a bɛ kɛ an b'a ɲini autorités fɛ u k'a kɛ ni mesure ye donc u k'a kɛ ni mesure minnu n'u ti dankari an ka hakɛw bɛɛ la population fɛnɛ ani anw yɛrɛ kɛnyɛrɛye jɛkulu je pense que u ka an ka sigi pour que an ni faamaw bɛ se ka ɲɔgɔn lamɛn ni yanni sariya sɛbɛn ninnu ka ta an ka kuma u k'a fɔ nin bɛna kɛ donc an fɛnɛ fɛta ye mun ye an b'o f'u ye mais ni sariya sɛbɛn ninnu taara ka sɔrɔ concertation ma kɛ o de bɛ na ni mankanw ye o généralement a sɛbɛn caman bɛ ta sigi ka fɔ ma kɛ k'a fɔ nin hukumu kɔnɔna na an bɛna ni sariya sɛbɛnw ta nin hukumu kɔnɔna na an bɛna ni sariya sɛbɛnw ta donc a ka kan an ka ɲɔgɔn faamu an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ mesure ninnu bɛ appliquer cogo min na mais o sigi ka fɔ ti kɛ an bɛ wuli dɔrɔn i b'a ye réseaux sociaux kan ko nin décret taara i bɛ wuli i b'a ye réseaux sociaux kan ko nin décision taara bon o de b'a la faamuyalibaliya caya kosɛbɛ o c'est vrai que fɛn dɔw b'a sariya sɛbɛnw kɔnɔ u bɛ dankari an ka droit dɔw la mais ni peut-être n'anw sigira ka kuma o bɛ dɔ b'o la dɔɔni mais le fait que sigi ka fɔ o tɛ yen kuma dɔw la a bɛ kɛ sababu ye ɲɔgɔn faamuyabaliya bi caya a bɛ kɛ sababu ye o sariya minnu labatoli a bɛ gɛlɛya parce que n'i y'a jateminɛ min bɛ sɛbɛn an b'o de kalan o donc souvent n'i y'o kalan i b'a ye k'a fɔ ko sariya sɛbɛn ninnu u fan dɔw bɛ yen u bɛ dankari an ka droit dɔw la o droit minnu alors que olu lasagolen don olu labatolen don an ka constitution fɛ donc c'est pourquoi n'a sugu taara i b'a ye dɔw bɛ bɔ k'a fɔ a bɛ kɛ société civile a bɛ kɛ presse ye k'a fɔ ko nin man kan parce que au départ sigi ka fɔ ma kɛ au départ a ma ɲɛfɔli kɛ ka ɲa après à la fin fɛnw taara nous anw bɛ se ka dɔ bɔ o ampleur la mais souvent le fait que sigi ka fɔ tɛ yen fɛn tɛ bɔ ampleur la texte bɛ na ten bon texte dun ye fɛn dɔ ye mais a labatoli fɛnɛ ye fɛn wɛrɛ ye ni texte ta n'a ta ka labato nafa t'a la o bon ni texte ma lafaamuya ni texte fɛnɛ bɛ n'a sera an ka droit sugu dɔw ma a bɛ gɛlɛya k'a fɔ ko a ka labato voilà o de tun ye ne ka kuma laban ye an bɛ Mali ye sariya jamana ye on dit nul n'est au-dessus de la loi nul n'est censé ignorer la loi mais o ka sɔrɔ k'a fɔ ko o luwaw ani sariya tɔw u lasagonen don ka kɛ mɔgɔw b'u faamuya cogo min na yanni u ka ta fɛnɛ sigikafɔw kɛra pour que mɔgɔw b'u faamu n'u taara fɛnɛ o ka kɛ fɛnw ye minnu ti dankari an ka droit bɛɛ la voilà sinon an bɛ contexte min kɔnɔ bi n'o ye insécurité ye n'o ye covid ye c'est vrai que liberté dɔw bɛ yen dɔw bɛ se ka b'u la mais a bɛɛ de tɛ se ka minɛ a bɛɛ tɛ se ka minɛ an da tɛ se ka bila bara kɔnɔ bi an ye démocratie sɔrɔ 92 donc an tɛna se ka segin an kɔ. I n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na an bɛ état d'urgence kɔnɔna la nka an y'a ye k'a fɔ kunun ni kunna sini a fɔra ko dɔw minɛna u minɛna mɔgɔ t'u ta yɔrɔ dɔn a ma dɔw minɛna kun min na yala hali ni état d'urgence bɛ yen nɔ o ko nasugu ninnu ka kan. alors Mali ye sariya jamana ye fɛn o fɛn n'a bɛ kɛ a bɛ kɛ
sariya okumu kɔnɔna na a kɛra minɛli ye o a kɛra jugement ye o kiiri ye o a kɛra ɲangini ye o a bɛɛ bɛ kɛ sariya kɔnɔna na n'an ye minɛli ta sisan minɛcogo dɔw bɛ yen an bɛ yɔrɔ min na bi o man ka kɛ anw ta a bibi na an t'a dɔn u minɛna kun min na dɛ n ti n da don o kɔnɔna na parce que n'i tɛ fɛn min dɔn i kan'i da don a la u minɛna kun minnu na an t'o ɲini an t'o dɔn fɔlɔ mais minɛcogo an bɛ min ɲini u fɛ hali an ma mɛn yanni coup d'état cɛ minɛli dɔw kɛra an bɔra ka kuma k'a fɔ ni minɛli bɛ kɛ a ka kɛ sariya kɔnɔ ni datuguli bɛ kɛ a ka kɛ sariya kɔnɔ sariya b'a fɔ ko mɔgɔw kan ka datugu yɔrɔ min na o ka kɛ ni ɲangini bɛ kɛ a ka k'o fɛnɛ kɔnɔ mais n'a kɛra n'a ma k'o kɔnɔ o ye fɛn ye anw bɛ se ka kuma an b'a fɔ n ko état de droit a ma appliqué parce que état de droit ye mun ye mɔgɔ si tɛ fanga sanfɛ mɔgɔ si tɛ loi sanfɛ donc minɛli dɔw b'a ka kɛ a ka kan an k'a fɔ bibi in na o ta ka kɛ sariya kɔnɔ parce que ni sécurité d'état y'i minɛ ka t'i datugu sécurité d'état la o ti sariya kɔnɔ à l'époque an y'a fɔ ni minɛna ko fila don soit i bɛ di fanga ma n'o ye justice ye ou bien i b'i bila voilà o ko fila de don maintenant ni i minɛna minɛcogoya wɛrɛ la e ma di justice ma i ma bila an kɔni an bɛ don violation kɔnɔ la o ye ka Mali sariya sɛbɛnw kɔn donc pour que ka dabila an b'a ɲini faamaw fɛ ni minɛli bɛ kɛ a ka kɛ sariya kɔnɔ ni datuguli bɛ kɛ a ka kɛ sariya kɔnɔ ni ɲangini bɛ kɛ a ka kɛ sariya kɔnɔ parce que an bɛ état de droit de la ko gɛlɛyara cogo cogo état de droit bɛ yen o kan ka yɛlɛ fɛn bɛɛ sanfɛ donc n y'a fɔ cogo min na halisa an t'a minɛkun dɔn an tɛna an da don o kɔnɔna na an k'o minɛcogo donc an b'o yɔrɔ de fɔ k'a fɔ karisa minɛna ta kun man ka minɛ an tɛ se k'o fɔ mais minɛcogo la an b'a fɔ minɛcogo minnu don minɛcogo ɲumanw tɛ Mali kɔnɔ sécurité d'état man ka mɔgɔ minɛ ka t'i datugu mɔgɔ minɛna i bɛ di justice de ma ni bisigi bɛ yen u bɛ enquête kɛ ni kiiri kan ka tigɛ kiiri bɛ tigɛ ni bisigi tɛ yen yɛrɛ fɛnɛ i bɛ bila mais i ka su kelen si yɔrɔ wɛrɛ min tɛ minɛli sariya bɛ minɛli minnu fɔ sariya bɛ datuguli min fɔ o ye fɛn ye tubabukan na an b'a fɔ olu ma arrestation extrajudiciaire et détention illégale olu ye fɛn ye bi-bi in na ko gɛlɛyara cogo cogo olu man ka kɛ an ka jamana kɔnɔ. I bɔra k'a fɔ sa k'a man ka kɛ nka yala aw minnu bɛ adamadenya ka hakɛ lafasali kama aw ye wale jumɛn kɛ a ko la walasa. bon an bɛ fɛn bɛɛ an ka wulikajɔ bɛ tɛ pɛrɛn-pɛrɛnni ye kuma dɔw la k'a fɔ an bɛ bɔ conférence kɛ ou bien an bɛ communiqué kɛ ou bien an bɛ marche kɛ an bɛ dénoncer souvent ni an bɔra kalama an bɛ faamaw sira la taama an kan ka se minnu ma o fɔlɔ ye ministère de la justice ye ka yira k'a fɔ an ye jateminɛ dɔw kɛ fɛn dɔw bɛ ka kɛ u bɛ dankari an ka sariya sɛbɛnw na donc an bɛ s'u ma k'a ɲɛf'u ye donc u ka fɛɛrɛ sɔrɔ pour que on puisse se conformer au texte en République du Mali donc an b'o de la depuis a daminɛ na c'est vrai mɔgɔw m'an ye kuma caman na mais an ni faamaw an ye taamaw kɛ an ye taamaw daminɛ pour que ka ɲɛfɔli kɛ a ka faamu k'a fɔ minɛcogo dɔw bɛ yen an k'olu dabila an ma ye an ka jamana bɛ cogo min na ma donc a ka kan ni minɛli bɛ kɛ a ka kɛ sariya kɔnɔna na donc an b'o kɛ o kɔfɛ sa communiquéw bɛ yen olu bɛ se ka na k'a fɔ halisa an hakilina ye nin ye a ko la donc n y'a fɔ cogo min an tɛ jugement kɛ k'a sɔrɔ jugement ma se donc on ne juge pas avant l'affaire avant le jugement donc ko kɛcogo ni kɛcogo ɲumanw ti an b'olu fɔ n'a b'an ka sariyaw kɔn an b'olu fɔ donc olu kɔnɔna na fɛnɛ an bɛ proposition kɛ i b'a fɔ a ma mɛn yanni coup d'état ka kɛ minɛli dɔw kɛlen n hakili b'a la Clément ni Musa Haruna ka minɛliw la an wulila k'a fɔ n ko o minɛli sugu ninnu ka dabila ni minɛli bɛ kɛ a ka tɛmɛ kiiritigɛbolo mɔgɔw fɛ donc o ye fɛn ye min b'a to an bɛ to an ka sariya sɛbɛnw kɔ mais ni an ma to sariya sɛbɛnw kɔ on va être hors la loi donc o dun ma ɲi jamana ma bi donc an ka welewelemada halisa a bɛ se faamaw ma u ka jateminɛ kɛ ni mɔgɔ minnu minɛna ni a kan ka taa fanga baara u ka ni minɛli bɛ kɛ a ka kɛ sariya kɔnɔ ni jugement bɛ kɛ kiiri bɛ kɛ a ka kɛ fanga kɔnɔ ni ɲangani bɛ kɛ a ka kɛ sariya kɔnɔ sinon n'an m'a kɛ sariya kɔnɔ on va sortir de l'état de droit et ce n'est pas bon pour le Mali actuel.